Ambalma Active Media jabaran flebago mali kono ani mali ko kan folni tan bi awi amako ko bismillah aga dogon kibaru keneka bakuru baw fle ma bayri ga bora kata 26 marsin dulantan terena yasa kaira ko usona sadia sumba kura koma abi wala li soron dogon kibaru nyogo sama kuye jume ka nyeshi sadia sumba kura koma abi wala li soron dogon kibaru kono Jumado juin kalo kile tan woro san bafla ani mugan saba chamache fanga nyemaw ya ira ka fogo minisma ngata ka bo anga jamana kono wala nyini kera jien selege nani tombani o Nations Unies oluga laje mbege otako ba kono toni keme saban bidruna sefe mu kera New York jamana kono ni wale ye jabi mu soro la minisma ngasta tan sigi mi kera malla Ubeta ma bacha mambonyonkula munu bora kata 26 marsin tulantan terena jumado juin kalo kletan woro san bafla ani mugan saba yasa kusido boli bala omumba iraka foko usona sala sumba kura koma omula bena mouvement ambiko ani faranyonga jakulu do fe munu ko ku usona sala sumba kura koma ma bacha ma kume akeneka Abdoulaye Maïka be wala like awi Abba Yergaou des collectifs pour un 8 massif Kawile Djabi Jumadon, juin kalo kile tan woro samba flan mugan saba 26 mars kononana o betara wala saka yira ku sona mali sera sumba kuraima o ya wala ko malen tembe ka bo nere malen bora kana vraiment nana jara nana fasori la nala sona machi am tambulo da wiga nenni so jalemba de nana bi donc faso ko de do anana mali ko de la anana wi voter an haklina la o de kan mali ma bi donc anana nere nana batuli nyang de ka wele jabi parce ale de wele ko ngana kana hawa dumya wele ka kana mais malheureusement jama jien sera yana le ka se amene nana ne sera ka bena laban ya nya wele ko ke o jabi la ba sabla sar fara ko apo ko anda ya jetemene ku chama ndena muru tepe makoy otma onu muru yorokacha onu chama nya kanu katajona yani suga ko wa mote sangola tredo ore kama chama wula kika sosgere kasoro ko maba ama bali mo la 26 mars konona ka fa kadaka mouvement ambi ko na rebe collectif in konona na ay wele bla dongel dala chama ma people in the community akambai kuche ko ba mbiri o hotel anga line te afoko ba ko leke ye ma wele kana ye do ko la be ko nyana jala o de kala to artiste ko ninga donc de kono de donc ni re kono de do message de ba kono ala na ara maden to la to bidida o da to ni dum la nyana ma wele ye le be message de to la donc bi message passera amba foko alter institutionnel ko nyemo ba le docteur Abdoulaye Maïka ale kubia sente mamuru kubia médecine kubia malien famba maba bembi ko jamana kanu bala chama nyoko soro ya dine nyamo kubia matuli ambiko ale asia ko ko kubia ko kana abla je baba ka mali musulman ba kubia donc am sera fo vraiment je de machine bon façon de maya ne o wulila aywa façon de simanga to ko ore kama aywa wole blara jamana tembema kafo ambe kantija kata anga jamana sharia sumba kurami ne abena yelema do anga jamana amaracho ananga jamana re tablo la kosbe o sharia sumba kurami fleniye aywa alhamdulillah bi yelema chama mbe no munu ni olu faridara wala sawo yelema obise ka sabati sharia sumba kurami fo anga odeta aywa jamana nyamaw kabuye wala bla jamana deuma hakili nyuman tigu ani fen chesir le fasokola be farala nyonga awde kama aywa collectif ni asigira senka aywa mouvement ambiko be o collectif konana ni kena bele bay min flaniye ni asigira bi mouvement ambiko joro boyana akola kosebe no ye madame Fatoumata Batourignan anaka jamakuluye ola sanangu yaton ani mouvement ambiko de be nyogombolo anye bara chama ke nyogon fe kabuye wala bla ama ango amba kono ansembala fokata foko sebraya sorla no victoire oui massif kakeni ni boli banye versi marsi kono nana gouvernement ka ci la sila no colonel Abdoulaye Maïka ye ay la ñu duru ke mali dem fe la ñu duru ko ne ci jamana
dimanche mɔgɔ bɛ taa ne bureau de vote la an ka miiri mɔgɔ minnu fatura Mali ko la an kana ɲinɛ o kɔ ani nafa bɛ sariya sunba in na an si kana ɲinɛ o fana kɔ n'o ye Mali kura ko ye ani jama yɛrɛ ka laɲini n'o ye les 517 recommandations des assises nationales de la refondation laɲini 517 ani 7 a laɲini filanan an bɛ mun ɲini jama fɛ o ye ka ŋaniya siri kɔ sabanan o ye ka wuli ka taa bureau de vote la parce que tant qu'an ma taa vote an sago ye an tɛ n'o sɔrɔ a laɲini naaninan mɔgɔ minnu bɛ yen n'aw tatɔ dimanche don bureau de vote la aw ka mɔgɔw fara kan olu fana sensibiliser aw ka taa n'o ye a duurunan ye mun ye an b'a ɲini aw fɛ n'aw seginna ka taa so mɔgɔ minnu bɛ yen hali bi ni hakilina wɛrɛ b'u la mun tɛ wu ye an b'aw deli hali bi aw k'u la sensibiliser k'u la faamuya k'a fɔ ko ni sariya sunba in jamana ka hɛrɛ de b'a kɔnɔ a ka kan an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Nin jiga meeting min kɛra jumadon o de ye campagne laban ye ka kɛ ni sariya sunba kuran ye sani kalafili don cɛ kari don wa gouvernement maa fɛn fɛn tun bɛ yen a tila bɛɛ fini jɛman don min bɛ wuyi ko fɔ k'a ɲɛsin sariya sunba kuran in ma kalafili don. Kabini sariya sunba kura ko sigira sen kan laïcité de kɛra fɛn ye sariya sunba kura in kɔnɔ min ye mankan caman lawuli o de sen fɛ silamɛ dɔw bɔra jumadon juin kalo tile 16 san 2023 ka taa palais de la culture la yaasa k'a yira k'u ma jɛn ni laïcité ko ye Sidiki Usman Kamara tun bɛ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Kabini sariya sunba kura ko in daminɛna laïcité ko min b'a la a ye mankan caman wuli. O laïcité ko in kama silamɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ jɛkulu caman de bɔra jumadon juin kalo tile 16 san 2023 k'u ma sɔn sariya sunba kura ko in ma. Mankan min bɛ laïcité ko in na a bɛ tali kɛ a faamuyali ko kan ani a tolen Mali sariya sunba kɔrɔ kɔnɔ kabini san 1992 wagati. Nin bɔliba in senfɛ min kɛra palais de la culture la kuma caman fɔra alimami dɔw fɛ minnu tun bɛ kɛnɛ in kan. Nous avons choisi de ne pas opter pour la laïcité pour 3 raisons essentielles. An ko kan tɛ laïcité ko in na kun 3 kama. A fɔlɔ ye min ye i n'a fɔ an ka imamu b'a fɔ an ɲɛna cogo min na laïcité tɛ diinɛ si fɛ. A filanan ye min ye ni sariya sunba sɛbɛnni na silamɛw ma wasa ka d'a kan a sɛbɛnni kun fɔlɔ la silamɛ jɔnjɔn ma wele min bɛ diinɛ in dɔn kosɛbɛ ani a kɔnɔko wa sariya sunba tilala ka cari tuguni. O kɛlen an wulila ka kuma. O kɔfɛ siɲɛ filanan na tuguni an fɛ u bɛna silamɛw wele walasa u sen ka don a la nka o ma kɛ an fɛ o ye ka silamɛw mabɔ. O sabanan ye min ye kɔrɔ min fɔra a la o tɛ bɛn ka d'a kan silamɛ tɛ se ka foyi kɛ ni ala ko sen t'a la wa laïcité ni silamɛya tɛ ta ka d'a kan a bɛ ala yɛrɛ sen bɔ an ka fɛn bɛɛ la o dun tɛ bɛn. Chasse Dieu de toutes nos activités, alors cela ne peut pas, cela est incompatible avec la pratique du musulman de tous les jours. On va donner Dieu ta kalaje. Sharia gafe nunu flani. Dieu sigle no tableau Quran min kan 600. Ni mo be fen ki ga jogo ya don ko la. U bu profiter sharia gafe de fe ka fili akonna la ka ke kuma de wi. Na se ga sigi. Fen no be sharia gafe ko no no laïcité. Ni me ga sababu ka dankari an wa dinɛ la kan ka tila ka sigi k'o lajɛ o ka tɛmɛ o cogoya la waati bɛɛ n'a kɛlɛ kɛcogoya de don an bɛ waati min na sisan o kɛlɛ kɛcogo ye jumɛn ye i bɛ jama de labɔ jama de ye fanga ye ka jama yira k'a dɔn i sɛbɛ ka dɔn a kɔnɔna la o de la an ye jama fara ɲɔgɔn kan bi palais kɔnɔna la ka silamɛw bɛɛ wele k'u kɛ seere ye baara min bɛ ka kɛ sen na an silamɛw t'an yɛrɛ y'a kɔnɔna la. Maa minnu tun bɛ kɛnɛ in kan u dɔw y'a yira ko laïcité in kɔnɔna la ko lagosili caman bi ta ka ɲɛsin silamɛya diinɛ ma maa dɔw fɛ wa o ye ko ye min tɛ bɛn olu ma. Nous, on n'a rien fait du mal. On a dit seulement, laïcité est comme nous. Je vous donne un exemple. Les Kamites se sont affichés maintenant. Il y a bella, leur objectif, qu'Islamia dili boroti. L'État donne récépissé qu'Atagadi Nounouma, ou Dungoku Nagouen Gaslam Bekitake. Ni laïcité Koroku Bekitake. En Dunga Antage, mon Kamitu Nakuba Anta dili boroti. Jusqu'à ce que vous avez Mali télé national là. Kafoko vraiment, Koluna Islamia dili boroti. En un livre saint.
o ye kuranɛ de ye o ko k'o tɛ sɛbɛ kuma yɛrɛ ye ko arabu cɛkɔrɔba donc n'a y'a sɔrɔ fɔlɔ laïcité Modibo tan ni fɛn ninnu an kuma ninnu ye ou bien Musa tile ninnu hali n'a y'a sɔrɔ o ma bɛn an tile ma histoire la an m'o mɛn maintenant ça c'était une laïcité intelligente maintenant c'est la laïcité radicale et agressive contre l'islam anw ma jɛ ni a ye sabula laïcité bɛ a kɔnɔ laïcité dun ye kumakan ye min bɛ a yira anw na k'a fɔ ko ni anw bɛ jamana ka mara yɔrɔ fɛn o fɛn na ko an tɛ se k'an ka diinɛ kɛ an t'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka diinɛ kɛ dɛ mais anw yɛrɛ ka diinɛ ka tugu anw nɔfɛ an b'an ka diinɛ kɛ an mana kɛ jama fɛn o fɛn na an b'an ka diinɛ kɛ misali la n'an denw taara formation militaire la ni selibaga a tun bɛ bɔ lakansara seli de kɔsɔn denmisɛnninw bɛ bɔ ni bɛ taa lakansara seli u bɛ taa lakansara seli ni bɛ taa ɲɛgɛn na u bɛ taa ɲɛgɛn na mais o y'o bɔ la sisan nɔ an ka laɲini ye olu de ka segin an ka mara kɔnɔ a nɔ na sinon an tɛ fanga contre la an ni fanga tɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ constitution kura in fɛn caman b'a kɔnɔ min ka di anw ye mais comme jamana marabagaw ma choix to anw ye o la anw bɛ nɔ ta. C'est contre la laïcité, à part la laïcité. Quel que soit le dimanche, nous allons voter non, un point bas. Kabini sariya sumakura kalataw sigira sen kan ka bɛn ni juin kalo tile 18 ye san 2023 malidenw ma bɛn hakilina kelen kan waati min na ni dɔw b'a yira k'a fɔ ko olu sɔnna sariya sumakura kow ma maa dɔw b'a yira k'a fɔ ko olu ma sɔn mun nana ni nin kuma caman in bɛɛ ye ka ɲɛsin sariya sumakura kow ma Aminata Igre Kulibali bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. Anw ye kala ta karidenw ka kɛ ni an ka sariya sunba kura baaraw ye. Nin kɛnɛ kan papier 2 kun bɛ yen jɛma o kɔrɔ kun ye kun sɔnna bilema o ta kun ye kun ma sɔn. Kalata in kun ye yaasa majɛ mun bɛ sariya sunba kɔrɔlen na ka se ka olu ladilan. Bon, référendum na ne ngane akina lo jara ne parce que c'est un sujet d'actualité. Constitution kan ka fale. Référendum bɛ kɛ dimanche. Ni kalata baaraw ye ŋunuŋunukan caman wuli an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi mɔgɔw tilalen do 2 ye dɔw k'u sɔnna wa dɔw fana ko u ma sɔn. An ye hakili jagabaw kɛ ka jateminɛw kɛ an y'a ye gafe mun dira maliyɛndenw ma k'u hakilina fɔ an kan n'o ye sariya sunkura ye an m'an yɛrɛ y'a la kosɛbɛ parce que an ye fiɲɛ caman caman y'a kɔnɔ donc an bolo a man kan tɛ ka tɛmɛ. Yɛrɛwolo ka hakilata ye min ye ni sariya sunba kura ko kan o ye yɛrɛwolo sɔnna k'a fɔ ko sariya sunba kura kan ka na o ye yɛrɛwolo sɔnna fana k'a fɔ ko vote don yɛrɛwolo bɛna taa an sɔnna yɛrɛwolo bɛna taga o de ta. An ka ɲininkaliw sen fɛ min ye awɔ mɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko maliden bɛɛ kan ka taa kala ta k'a fɔ k'u sɔnna ni sariya sunba kura in ma. Yɛrɛwolo ko a sɔnna parce que n'i bi minnu ye yɛrɛwolo jateminɛ dɔɔni o b'a dɔn k'a fɔ yɛrɛwolo ka kɛlɛ fanba kun ye c'est-à-dire jamana a tigiya a ka di jamana ma Mali tigiya ka di Mali ma Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ka di an ma anw sago ka kɛ Mali la n'i ye nin gafe in ta i bɛna ye min b'a kɔnɔ ani a kɛcogoya yɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ ko sagotigiya o wasara kɔnɔna la. Amadu Jayi ale y'a yira k'a fɔ ko ale ma sɔn o kuma ma. Président démocratiquement élu Ibrahim Boubacar Keïta an y'a kɛlɛ yan k'a kana maga sariya sunba la parce que article 118 an y'o de bila ɲɛfɛ donc bi o mɔgɔ kelenw olu wulilen don k'a ka falen alors que article 118 hali bi ma jamana ka intégrité t'a bolo maa si tɛ se ka sɛbɛntiya bi ko kalafili référendum in k'a bɛ kɛ Mali fan bɛɛ donc o fiɲɛ bɛ yen n'o bɛ yen nɔ normalement maga tɛ kɛ constitution na mais ni jiginna article 188 la o b'a f'i ɲɛna ko ni maa min ye fanga dafiri i ye coup d'état kɛ ko e bɛ jafa a bɛ se ka k'i ma amnistie bɛ d'i ma e bɛ jɛ o kɔ anw bolo o ye ka coup d'état encourager wa o bɛ mɔgɔ dama damani de concerné donc u ye intérêt personnel bila intérêt général ɲɛ. Waati min na dɔw y'a yira k'a fɔ ko awɔ mɔgɔw bɛ ka ko dɔw kɛ k'o ti bɛn yaasa mɔgɔw ka taga awɔ suganti dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko o ko tɛ baasi ye. Campagne ta k'a lajɛ bi kunu an tun b'a fɔ ko fɛn o fɛn man ɲi bi o bɛɛ de bɛ ka kɛ. Président Ibrahim Boubacar Keïta an y'a mun kɛ a tun bɛ artistes ta ka taa 26 mars la o ye fɛnw kɛ bi o wi kelen mɔgɔw ye an ɲɛ bɛ mun na o bɛ ka artistes de cɛ ka taa concert ko mɔgɔw ka taa fɔ ko wi au lieu que a ka kɛ campagne référendaire an ka taa référendum ko kuma la a bɛ ka kɛ campagne artistique ye an ka taa artistes ka kuma fɔ donc o y'a to dalilu ni ko de don aujourd'hui olu bɛ ka t-shirt don mɔgɔw la o bɛ ka wari di maaw ma ko maaw ka bɔ ka taa 20 mars an y'a prévu a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ anw bolo o man ɲi n b'o fɔ fɔlɔ ka nɔgɔ b'o la. Ni kalafili bɛna kalafili dɔgɔdara waati dɔ de bɛ di mɔgɔw ma a fɔ waati min ko campagne ko
mɔgɔ ɲini c'est-à-dire mɔgɔw ɲinini n'u lasɔnni waati a bɛ bɔ de ka taa kuma mɔgɔw fɛ k'a hakilataw fɔ mɔgɔw ye walasa mɔgɔ caman bɛ fara aw kan ka fara aw hakilata kan donc ni caravankɛlaw bɔra k'a fɔ ko oui massif ko mɔgɔ caman ka sɔn u b'u ka hakɛ kɔnɔna na parce que kalata bɛ kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la caravane bɛ kɛ conférence bɛ kɛ meeting ni fɛnw bɛ kɛ o ye diɲɛ fan bɛɛ caravane ni fɛn tɔ minnu bɛ ka kɛ o de y'a kɛcogo yɛrɛ olu tɛ baasi a ko la. Dirisa Mɛmɛta ka fɔ la ko maliden bɛɛ lajɛlen kalalen ka to ɲɔgɔn na ni kalata ninnu jaabi mana kɛ fɛn o fɛn ye. Bɛɛ ka taa kalata ni diinɛ ni ŋaniya ye kana kalata dɔrɔn ko mɔgɔ dɔ y'a fɔ ou mɔgɔ dɔ y'a fɔ ni diinɛ ni ŋaniya t'a tan n'o ye parce que n'an ko k'an ka kɛ mɔgɔ ko ye dɔ bɛ se ka tugu mɔgɔ dɔ kɔ tɛ ka sɔrɔ a ma da la mais a ɲɛni k'a dɔn min b'a kɔnɔ i ka taa kalata o la nimisa tɛ o kɔfɛ tuguni. Ni seli ɲɛkɔrɔla in na Bamakɔ bɔlɔnkɔnɔnaw fan bɛɛ kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni seliba labɛnw ye sugu kɔnɔna falen don kosɛbɛ an bɛ don minɛ i ko bi wa suguba kɔnɔna bolimafɛn jɔyɔrɔw fana sen bɛ a la bolimafɛn jɔyɔrɔ kɔlɔsibaw ka gɛlɛya ye mun ye ni seli ɲɛkɔrɔla in na an ka jɛ an ka Fatumata Atraore ka sɔrɔlenw lajɛ. Bamakɔkaw wililen do k'u jɔ seli labɛnw la o min bɛna kɛ wagati damadɔ kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la Bamakɔ suguba moto jɔyɔrɔ ni mɔbili jɔyɔrɔw falen do kosɛbɛ o min bɛ kɛ sababu ye ka boliliw gɛlɛya kosɛbɛ sirabaw kan. Bon moto kɔni na degun kelen b'an kan ka bɔ ne bɛ bɔ Kalabani ka pont tigɛ n'an sera Dabanani yɔrɔ la o de gɛlɛya b'an kan moto embouteillage ka ca an jɔlen bɛ tile kɔrɔ an bɛ wɔsi. Yaasa ka se k'i ka moto labɔ moto jɔyɔrɔ la n'o ye parking ye o ye degunba ye. Ah bon seliɲɔgɔnya la a ma nɔgɔn dɛ parce que wagati bɛɛ an mɔgɔw jɔ an ka moto la k'a labɔ i bɛ taa sɔrɔ i ye moto jɔ fo kɔnɔna la a ma nɔgɔn quoi kuma caman parking-tigiw yɛrɛ bɛ bila ɲɔgɔn na parce que olu bɛ client kuraw de ye an minnu ye client kuraw ye o tɛ an ye quoi n'an y'an ka moto bila hali sisan ni mɔgɔ jɔlen filɛ an ka moto la i b'a sɔrɔ gɛlɛya donna a la wamisɛn ma sɔrɔ bon moto ye fo kɔnɔna la a ma nɔgɔn quoi. Nka Lasine Diallo fɛ lafiya ma tɛmɛ a kan. Donc temps ka dɔgɔn quoi n bɛna ni n ka moto hali ni warimisɛn tɛ n bolo tuma dɔ u b'a fɔ ko non n ka cɛ e ka taa i m'a faamu ni ne nana dɔrɔn temps ka dɔgɔn ne b'a f'u ye dɔrɔn ko wo bɛ yen dɔrɔn u b'a fɔ ko wa wo bɛ yen i ka moto jɔ n ka cɛ hali ni warimisɛn segin dɔrɔn u b'a fɔ ko non ko n ka cɛ taa n'o ye i m'a faamu ne ma gɛlɛya foyi y'u ka ko la. Bangali Sise ka fɔ la a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a fɔ ko mototigiw ni parkɛriw ma se ɲɔgɔn ma ka da kun caman kan. Parce que tuma dɔ la ni jama girinna denmisɛnninw kan an b'a ɲɛf'u ɲɛna u kana na girin hali ni client pɛrɛn-pɛrɛnn'u kɔnɔ u kana girin bon i b'a dɔn denmisɛnninw ka ko filɛ u mana sɛgɛn dɔrɔn surtout parking baara ye a bɛ i n'a fɔ poids de i mana moto kelen ta fila ta hali ni i ko k'i bɛ kuma dɔɔni dɔɔni i tɛ se ka kuma dɔɔni dɔɔni tuma dɔ la mɔgɔw b'a fɔ k'an kumacogo man ɲi k'a sɔrɔ o tɛ baara sɛgɛn de b'a kɛ o de la moto bɛ to ka falen parce que tuma dɔ la client bɛ pɛrɛn u kunna i bɛ taa sɔrɔ tige b'u bolo o tɛ tige lajɛ bilen ou bien dɔ bɛ na dɔrɔn bon ni ne ye n ka moto ye k'a sɔrɔ o t'a ka moto ye i bɛ taa sɔrɔ a n'a ka moto de bɔlen don ou bien a dɔw bɛ se ka kɛ yɛrɛ a bɛ singa singali yɛrɛ de ka ca a la ni mototigi yɛrɛ ka falenni an b'a fɔ mototigi ye n'a k'i muɲu dɔw b'u muɲu mais dɔw tɛ se k'u muɲu olu bɛ taa dɔrɔn ka taa polisiso la tuma dɔ la an bɛ to polisiso yɛrɛ la u b'an wele ko bon ko mototigi nana ya bon ani client ka minɛnw min na n'a ka fɛn an tɛ sɔn k'a to moto la parce que a dɔ degun delila k'a sɔrɔ an ye 1000 de sara a tigi tilala ka na n'a ye a ka fɔ n ma dɛ silibuden 4 dɔrɔn de tun b'a kɔnɔ ko 4000 dɔɔnin de tun b'a kɔnɔ donc an bɛ ka don poste la tuma min na k'an b'a kuma ɲɛnabɔ bon a y'a sɔrɔ a bɛ cɛ ka moto kɔfɛ de quoi donc dɔ de y'a signalé kɛ ni min jɔ ko nin fɛn in bɛ Buruna ko ko parking tigi ta don donc ala y'a kɛ a seginna dɔrɔn ka na n'a ye a y'a sɔrɔ an bɛ fɛ ka wari di muso yɛrɛ ma donc u sɔrɔla ka ne wele o la ko ko fɛnkɛtigi nana ni moto ye bon a yɛrɛ maloyara ko bon ne fɛ polisiw ko k'a bɛ non non a y'a to yen ala de ye nin kiti tigɛ degun dɔrɔn de b'an kan. Ka da jama caya kan sugu la ni wagati la man ka ɲajugu dɔw bɛ na yaasa ka maaw bololafɛnw ta. So ne ka ca suyɛnikɛla n'i y'a ye muso caman bɛ sugu kɔnɔ ka suyɛni kɛ yan nɔ waritanya de don ne donna fɛn dɔ ka di a bɛ fɛ i k'a k'i denw ye mais ni wari t'i bolo jagoya dɔw bɛ suyɛn obligé ka suyɛni kɛ ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o de bɛ na ni suyɛni caman ye suyɛni bɛ kɛ dabiti de mais ɲinanta de ka jugu ɲinanta ka jugu min na gɛlɛya de bɛ ka suyɛni caya musow de ye sannikɛla plupart ye ni fɛn tɛ musow bolo gɛlɛya bɛ na du kɔnɔ. Hali n'a sɔrɔ nin gɛlɛyaw bɛ yen seli labɛn kɔni daminɛna Bamako ni wagati la feerekɛlaw ni sannikɛlaw y'a yira k'a fɔ hali ni gɛlɛya bɛ nin wagati la o n'a ta bɛɛ ka kɛɲɛ ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye bɛɛ bɛ fɛ k'a ɲa yaasa ka seli ɲuman tɛmɛ. Sisan jamana kɔnɔ kunnafoniw a n'a kɔkan kunnafoniw bɛna lase aw ma teliyala Nana Kadija Kone fɛ.
An ka jamana kɔnɔ kibaru fiɲɛ kolonba dɔ kɛra sababu ye ka MINUSMA maaw ka pankuru dɔ bin alamisa don juin kalo tile 15 san 2023 a jɔlen kɔfɛ Gao pankuru jigiyɔrɔ la. Nga MINUSMA maaw y'a yira k'a fɔ ko maa nɔ tɛ nin ko in na wa minɛn ni mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen sera ka bɔ hɛrɛ la. Nga u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko maa 2 kɔni banana n'olu sera ka kɛnɛyaso lasɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan wa fɛnɛ u tilala k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ ma bonya. An bɛ to an ka jamana kɔnɔ. Mamadi Yusu Bacili ni bɛɛ b'ale dɔn Aras Baci la n'ale tun minɛna kabini marisi kalo tɛmɛnen k'a sabu kɛ a ye kuma min fɔ ka ɲɛsin marabolo ɲɛmaakɔrɔ ka saya ma n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye. Ale ka kiiriw tigɛra tarata don juin kalo tile 13 san 2023 komini kati kiiritigɛ bulon na. Kiiritigɛla Kasim Tapo ka fɔ la ɲangili mun kan ka ta ka ɲɛsin a ma olu kumaw bɛna fɔ juin kalo nata. Hakilila jiginna nin bɛna kɛ Aras Baci minɛ ko 3 de fanga tigilamaw fɛ. An ka jamana dafɛ jamana kɔnɔ kibaru OIM n'ale Organisation Internationale pour la Migration ye y'a yira alamisa don juin kalo tile 15 san 2023 ko maa miliyɔn 1 bonyanko de bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa RDC Congo ni san daminɛ in na ka kɛɲɛ ni waleya cɛjugu min bɛ ka kɛ u ka jamana worodugu yanfan fɛ. O min kɛlen bɛ sababu ye n'u ka maaw taru yɛrɛ sɔrɔ fo maa miliyɔn 6 n'a kunkan fɛ. Ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye RDC worodugu yanfan fɛ maa caman de bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔw la wa mɔgɔ caman de fana bɛ ka bɔnɛ o ni na. O de y'a to OIM y'a yira k'a fɔ ko ni waleya cɛjugu ninnu ma daga diɲɛ sariya sunba la n'o bɛ adamadenya lafasa. An b'an ka bi dɔgɔkun kibaru kuncɛ ni Chine kunnafoniw ye. Yaasa ka Allemagne chancelier ale ni Faransi marabolo maaw ka wele jaabi. Chine marabolo ɲɛmaa n'o ye Li Qiangui ale bɛ taamana ni waati in na Faransi ni Allemagne. N'o daminɛna juin kalo tile 18 ka taa bila juin kalo tile 23 la san 2023. Yaasa ka se k'u sen don Chine ni Allemagne ka san o san ɲɔgɔn ɲɛbaa tago 7nan na ani u ka sigikafɔba min bɛ tali kɛ wariko kumaw kan. An balima Actuel Media jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la k'aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.